Yarabi ka hɛrɛjɛw fana kana ma, Ala m'o kɛra ye, ka nafa di a ma, Ala m'o kɛra ye, ka daraja di a ma, Ala m'o kɛra ye, k'i b'a kanu kosɔn. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulilayi rabbil alamin. An bɛna kuma nin kan sisan, o ye de ye adamadenw, o ye siri tɛgɛ ye. Ni siri b'i la, ma dabali dabali jugu, mɔgɔ min bɛ dabali jugu kɛ mɔgɔ la, i bɛ se ka bɔ a la cogo min, i bɛ se ka bɔ dabali jugu nin na cogo min, haya min b'o i tan k'i bɔ mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma, haya min b'i tan k'i bɔ mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma. Adamaden, n'i ka kɛ cogo o cogo la, juguya jugu jugu de b'i la. Wa ni jugu dun ma k'i la, ni m'i yɛrɛ ɲɛɲini, mɔgɔ tɛ jugu kɔ dɛ. Ni m'i yɛrɛ ɲɛɲini, jugu fana bɛ s'i la. Yarabi, Ala kana jugu s'an na. Yarabi, Ala kana jugu s'an na. Ala y'an wasa ka bɔ an jugu tɔɔrɔ ma. N'i ko ko jugu kana s'i la fiyewu fiyewu, k'i tan ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma, a dagaw bɛ yen, daga bɛ se ka don mɛ, a wurudi hayan bɛ yen, a kɔrɔna hayan bɛ yen, i bɛ se k'i yɛrɛ, i bɛ se k'o wurudi k'i yɛrɛ protéger n'o ye. O kɔrɔna hayan, o ka ca mɛ, an ka dɔn de t'a la. N bɛ se ka baara kɛ min, n bɛ se ka dɔn adamadenw ma. Ala ma bɛɛ lajɛlen kɛ dɔnnila ye, bɛɛ lajɛlen ma kɛ kɔrɔna kalanna ye. Nanzara karamɔgɔ de ka ca an na ka tɛmɛ karamɔgɔdenw kan. N b'a fɔ an na tile naani bi, alihamudulilayi, an ala fo, karamɔgɔdenw caman karamɔgɔden caman kɛra an ka so kɔnɔ. N'o tɛ, ekɔliden ka ca ka tɛmɛ karamɔgɔdenw kan. Ne e ta baara dɔ kan, e ka wale lɔ n'a n'a fɔ ko e t'a wurudi kɛ, e dun ma wurudi kɛra ka ɲɛ, o ma kɛ baara ye. Donc o la sisan, kuranɛ haya fɛn bɛ yen ko Ala kana jugu s'i la fiyewu, k'i ye a filɛ k'a lolo k'a nɔgɔya i yɛrɛ ma. Ala so lo ma bukirata waati la, sɔgɔma ani wula fɛ, o ye walaw yazumuka mina nas, walaw yazumuka mina nas, walaw yazumuka mina nas. N'i tora o kan k'i tan k'i bɔ jugu tara ma, Ala ka o di kiraw bɛɛ lajɛlen ma. Walaw yazimuka mina nasi, a ko Ala i ye n latanga ka bɔ n ja jugu tɔɔrɔ ma, jugu fitinin a n'a belebeleba, a cɛ la a n'a muso la, a denmisɛnnin a ni mɔgɔkɔrɔba la, jinɛ la wɔkulɔ la, Ala n tanga ka bɔ a tɔɔrɔ ma. Parce que jugu n'a k'i laɲini cogo o cogo la, a dɔw b'i laɲini ka t'i don daga, k'i laɲini ka taa baraju k'i la k'i bila ji la, a dɔw b'i laɲini ka jiri juru siri k'i bila sira kun na, dɔw bɛ kɛ turubɛ ka o kɛ ko k'o yele, o ka kɛ yɛrɛ ye, k'o kɛ ɲɔgɔnna ka taga o. Nin bɛɛ ye juguya ta na sira dɔ ye. Mɛ Ala kana s'i la ɲa ma kɔrɔna haya min na, faso la wa, sigiɲɔgɔnya la wa, jamana yɛrɛ kɔnɔ yan wa, i ye jija walaw yazimuka mina nasi, walaw yazimuka mina nasi, i ye jija a ma. Mɛ n'i ye muruden ye, n'i ko i y'a baara kɛ i yɛrɛ ye, i ye jija i y'a sɛbɛn, a datu 1112, a datu le ye, i y'a nasi bɔ. E ye muruden, i ye jija k'a nasi bɔ, i y'a kɛ 1112. Ne min tɛ muruden ye, ne ko ko a n tɛ muruden ye. Bɔn, dɔ ye ɲininka ten ko a ko ale tɛ muruden ye, mɛ an b'a kɛ di? N ko a ye jija i k'a wulila 111 kelen, i jija i ka walaw yazimuka mina nasi, a ma jan mɛ a baara ni k'i jija ma, ee, i bɛ sabati, Ala bɛ a sabati d'i ma. Parce que walaw yazimuka mina nasi, walaw yazimuka mina nasi, walaw yazimuka mina nasi, ni k'i jija ma k'a fɔ fayiri fɛ wa, i y'a fɔ i la waati wa, i y'a fɔ waati waati wa, a n'a ka di Ala ye, i y'a fitiri seli banakɔrɔ, i y'a wuli wa, Ala ye n latanga ka bɔ jugu tɔɔrɔ. Ni baara baara n'i y'a kɛ, i y'a kɛ ni ŋaniya de dɛ. E walaw yazimuka, a bɛ nafa jumɛn yira e ka ŋaniya jumɛn ta ni a b'o baara k'i ye? N'o tɛ, walaw yazimuka mina nasi, a foroba dɔ de. N'i y'a fɔ walaw yazimuka, Ala silamɛ bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ a jugu tɔɔrɔ ma, i ko ten. Bɔn, Ala ye yen fana don a kɛrɛnkɛrɛnya, yen fana don a kɔnɔ k'an tanga ka bɔ a ma. Ni ka silamɛ bɛɛ fɔ, Ala ye fana ye n kɛrɛnkɛrɛn ni so don ko Ala y'an kana ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma. N'o tɛ, n'a ka jugu kɛ jugu e kɛ e tan ka bɔ jugu tɔɔrɔ ma, a ma bɔ e kɔ, a ma bɔ e yɛrɛ den kɔ, a ma bɔ i muso kɔ, hali bi i ma fɔ i ma tila wa dɛ. Mɛ Ala y'a latanga ka bɔ jugu tɔɔrɔ ni so donko bɛɛ lajɛlen ani silamɛ bɛɛ lajɛlen, n'o ka kɛ kuranɛ haya ni k'i sabati o kan, Ala b'i latanga. Walaw yazimuka mina nasi, o ye jugu ta tɔɔrɔ ye. Mɛ n'i ko i y'a daga de don, walaw yazimuka mina nasi, n'i ko i y'a daga de don, a daga bɛ don ni yiri saba de. O yiri saba min de, o la i ka i b'a sɛbɛn 1112 min wa, n'i k'a nasi bɔ, i b'i jija i bɛ taa i bɛ yiri da, yiri san, yiri min bɛ san ka a kɛ o yiri. O premier, jala fara. I taa yirisala fɛ k'a ye jala fara d'i ma. N'o ka jala fara bɔ k'a d'i ma, i bɛ jala fara, i b'o o san k'o don daga la, o ka ban. I bɛ sɔrɔ a fisa o dilen, i b'o san, i b'o don daga la k'o fara jala fara nin kan. N'o o banna, i bɛ tila tiriki bolo lile, i b'o fara o kan. Ni k'o fara o kan, i b'a don daga la. N'i k'a don daga la, i bɛ jikula dɔ kɛ daga nin kan. Jikula kɛ n'o daga nin kan, i bɛ sɔrɔ ka na nasi k'a kan. I b'a sigi tɛ kɛnɛ sigi t'a la, i b'a sigi ni k'a datugu. N'a sinna dusɛ ka gwɛ, i b'a baara daminɛ. Ni k'a baara, i b'a baara daminɛ, i bɛ to ka i dɔ mun i yɛrɛ la ka dɔ ko, ka dɔ mun i yɛrɛ la ka dɔ min, ka dɔ mun, ka dɔ min. Ni dɔ n'a dɔn k'i diya, ni bɛ se k'a ko, ni ko yɔrɔ b'i fɛ, i kana taa ko ɲɔgɔn na. Ni ko yɔrɔ b'i fɛ, i bɛ to k'a ko. Ele o ye den o, i y'a kɛ foroba ye, ele ni den ni muso o, a ye diya, a ye k'a ko la. N'a ka diya Ala ni sira ye, dugu tɛ sa la fiyewu, dugu tɛ sa la. Nka o banikɔrɔ fɔ a mura n ye juguya fila kɛra wala yatu ka na karamɔgɔcɛ k'a fɔ ɲɛna tan a k'a lata ka bɔ mɔgɔ ma. Mɛ ele yɛrɛ i da la tan ka bɔ mɔgɔ jugu tɔɔrɔ ma dɛ. E ta kumakan ne mɔgɔ kumakan kɔrɔ ne fɔra e bolo mɔgɔ ma, kumakan jugu de fɔra e ma mɔgɔ ma. A ko lata ni ka ban dɛ. N'i ko ko a ko Ala ye lata ka bɔ mɔgɔ jugu ma, e yɛrɛ i lata, i yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ka i yɛrɛ bolo i taama yɔrɔ la, k'i taama ko ɲa, k'i kuma ko cogo ɲa mɔgɔ yi la. N'o tɛ nɛgɛ dɔ bɛ nɔgɔ dɔ tigɛ e bɛ a kan kɔnɔ haya wɛrɛ bɛ yen min ka farin n'o ye. Dɔ wɛrɛ bɛ se ka na ka na o kɛ sisan ka o e fɛngɛ min ye dabaratigi ba ye, min ye jotigi ye. N'Ala ka na e labila o la, Ala ka kira labila fɛn mɔgɔ jugu dɔ yi la min yɛrɛ ma kɛ Ala dɔnbaga ye. Mɛ ni Ala tun ma olu latan, o tɛ o kuma tɛ o se o la olu kɔnɔ. Mɛ n'Ala k'i latan, k'i latan i taama cogo la, k'i latan i kuma kɛcogo la, k'i latan i baara cogo la, walayi i bɛ kɛ hɔrɔn ye. Yɛrɛ bɛ Ala y'an kɛ hɔrɔn ye. An denw, an n'an denw k'an bila lajɛlen la ka na Ala mun kalan ye. An n'an denw k'an bila lajɛlen la ka na Ala mun kalan ye, ka kɔrɔta di a ma Ala mun kalan ye. O ye jugu ta sira ye. Mɔgɔ jugu o mɔgɔ jugu, juguya o juguya n'a b'i kɔ, n'i sabati a kuran haya nin kan, a bɛ bɛn. O de ka di silamɛw ma, ka di bɛɛ lajɛlen ma. Hada wa salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.